dɔ ɲɛsinna jamanadenw ma ni u bɛ tali kɛ ni u kɔni jɔra minisiri ɲɛma Sukaliku Kala Mayiga jɔyɔrɔ la bi u bɛ se ka mun de kɛ yaasa dugu jukɔrɔ kuma minnu bɛ olu na se ka dalasa dɔw ye o ɲininkaliw jaabi a bɛna o jaabiw sɔrɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen Paki ni o bɛ tali kɛ kerecɛnnakaw ka seli kan ɲinanta in ale bɛna ɲɛnamaya cogo di ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye an ka jamana kɔnɔ maa dɔw ye o jaabiw di an ma a bɛna o jaabiw sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na. Sifinakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ye gafe dɔ sɛbɛn gafe min a ɲɛsinnen don sifinakaw ma ni a jɔlen k'a fɔ fɛn min ye sini Mali ye o kɔni jɔli o bɛ daminɛ kabi bi o gafe in kolomokarili kɛra a bɛna o sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o bi fara kunnafoni wɛrɛ kan ko di aw ma sɔni aw bisimila. Ka aw fo ka aw ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu sɔgɔmɛ M7 jabaranin na fo ka se radio émergence ma bi kɔnɔntɔn ani kelen tɔmi duuru ani an ka bɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ an ɲɛna ko aw bisimila kunnafoni bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka bakurubaw la Furancɛ fanga minisiri ɲɛma Sukaliku Kala Mayiga kabi ale sigira minisiri ɲɛmaya kunna fɔ an bɛ waati min na ko sisan dugu jukɔrɔ kuma olu kɔni cɛyalen bɛ min kɔni sababuya la a kan ka caman de fara a cɛsiri jala kan yaasa jamanadenw ka laɲini caman o na se ka sabati o la cogo min o de hukumu kɔnɔ ɲininkali dɔ tɛnkuna jamanadenw na n'u bɛ tali kɛ ni olu bilara minisiri ɲɛma o jɔyɔrɔ la bi u kan ka mun de kɛ yaasa kumamisɛnnin ninnu olu na se ka dalasa cogo min maa dɔw ye o ɲininkali jaabi Pɛnda Sidibe ani Umu Jakite ka kuma galama la an ka ɲɛma dɔw la. Dr. Sukaliku Kala Mayiga ale be Mali gouvernement ɲɛmaya la kabini colonel Asimi Goita nana cɛmancɔrɔ fanga ɲɛmaya la kabini a sigira don min fo ka se bi ma i n'a fɔ ɲɛmɔgɔ tɔw kuma caman bɛ ka fɔ a ka baara kɛcogo kan o de la ɲininkali bɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ e kun bɛ minisiri ɲɛma Sukaliku Kala Mayiga o nɔ la e kun bɛ mun de kɛ. Bon ne tun ye premier ministre ye place la ne tun bɛ ko bɛ jɔ sisan ka ɲɛsin sécurité ko ma i b'a fɔ u yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min déjà que ɲɛbaga sɔrɔ a ma an bɛɛ bɛ ka résultat ye bon n'o bɔra ye ne tun bɛ ɲɛsin sisan sɛnɛ de ma déjà n y'a ye u y'a kow daminɛ mais halisa u ka dɔ fara kan k'i concentré ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ni tiɲɛ ye ani bagan maralaw n'o kɛra Mali bɛ tila sinon n bɛ taa n den don karan na États-Unis n bɛ taa don karan na Maroc nin si t'an tila dɛ parce que i bɛ jate kelen min na depuis école ma se an fɛ yan an bɛnbaw an bɛ k'an comparer minnu ma cɛba ninnu ni Samori Ture baaragɛrɛ tun t'u la o sɛnɛ ni bagan mara de tun don mais u tun avancelen don ka tɛmɛ farafinna fan caman kan voilà ni dun ka fa sabatila a bɛ ɲa mais ɲina balo ka gɛlɛn ɲina min bɛ ka dun ɲina o sɛnɛna saron de ni solution ma kɛ sangɛrɛ ta la k'a kunbɛn ɲina samiya filɛ ka don sangɛrɛ ta bɛ gɛlɛya ni ɲina ye i y'a faamu voilà ne yɛrɛ min filɛ k'a fɔ ne bolo bɛ sɛnɛ la bon dɛsɛw ni dɛmɛbagatɔyaw bɛ k'an bɛ sigi yan de. ni ne tun b'a place la a baara mun kɛ nin ye n b'o le kɛ i y'a faamuya a bɛ taabolo mun b'a bolo n b'o taabolo kelen de kɛ e mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Mali ɲuman fɛ Sukaliku Kala Mayiga baara mun kɛ nin ye bɛɛ y'a dɔn fasoden ɲuman don i y'a faamuya n bɛ mun f'i ye kuma lasurunya na u bɛ fɛn caman fana fɔ gɛlɛya ko n'a fɛnw mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ma gɛlɛya fana ye o ou bien ala filɛ ni cameraman na k'aw yalalalen aw sogo tɛ sɔgɔnɔna tɛ o jamana bɛ dilan dɔ ka tɔɔrɔ le kan a dilanlen ko la a bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais baara mun b'an ka président ni premier ministre bolo ne fansɛrima taara o de ka laɲini président wɛrɛ tɛ n'a sigi tuguni mɔgɔ fila ye baara mun kɛ Mali kɔnɔ depuis Mali indépendance a ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ i bɛ o tigilamɔgɔ fɛ o tɛ k'a fɛ Maliyɛn k'u ka tɔɔrɔ kun o yɔrɔnin nasɔn yɔrɔnin ko u k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la n'u y'an ka jamana bɔ nɔgɔ la nin bɛɛ kɔfɛ fɛɛrɛ baden bɛ yen e tɛ y'a faamuya. ni ne tun bɛ Dr. Sukaliku Kala Mayiga place la bon ne tun bɛ balo dajigi parce que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ a gɛlɛya fanba baloko de parce que n'i ye Maliyɛn kule o kule la baloko problème de don i y'a faamuya. Bon ni kɔni ne kɛ Sukaliku Mayiga bi a ka balo jigin a ka courant jigin a ka so fana jigin parce que Mali ye jamana ye dugukolo bɛ a dugukolo fɛrɛlen don mais Mali so da ka gɛlɛn ka tɛmɛ an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan i y'a faamuya donc ne kɔni bɛ mun fɔ a yɔrɔ la et puis a ka hakili to transporteurs la ni lakanabagaw parce que ne bɛ fɛ a ka fanga sɔrɔ a ka hakili to lakanabagaw la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kɔlɔsi politiciens la parce que Mali politiciens an bɛ se k'a fɔ Mali ka tagaɲɛgɛn politiciens ka hɛrɛ t'a kɔnɔ
y'a faamuya donc on b'o yɔrɔ fɔ a ka gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ et puis jeunesse a kana ɲinɛ jeunesse kɔ parce que jamana tɛ se ka évoluer ni jeunesse tɛ yen parce que n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi jeune caman bɛ yen minnu tilara kalan na a si tɛ baara la hali ne yɛrɛ filɛ ne ye chômage de n tɛ foyi la an bɛ tile bɛɛ ban nin cogo la yan et puis an kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen nɔ an ka togodaw la dɔw bɛ u ka dugukolo fana bɛ minɛ o la a ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ani Mali transport et puis juges k'u ka baara kɛ a kɛcogo la u kana se boli fantan kan ka yira fantan na k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ jo bɛ fantan bolo u kana fantan ka jo minɛ k'a di setigi ma k'a yira ka sabu kɛ k'a fɔ ko se b'a ye. hakilina jiginna CNT mɔgɔw ka avril kalo baaraw o kɛnɛ kan colonel Malik Jaw CNT ɲɛma ale y'a ɲini ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga fɛ a ka baarabolo n'o de ye plan d'action gouvernemental ye ko ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ o taabolow kan. An bɛ to bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na Paki ni ale ye kerecɛnnakaw ka seli min ni a nafa ka bon kosɛbɛ Paki ale kɔni bɛ ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya don gansan de fɛ ni nanzara bɛ o wele ko jour férié n'o bɛ bɛn karima a dugusɛjɛ ni o ye tɛnɛ ye Paki yɛrɛ tɔgɔ dara o la n'o bɛ wele ko lundi de Paki ale b'a kɛ wagati la an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni gɛlɛya wagati o hukumu kɔnɔ Paki ale kan ka ɲɛnamaya cogo di ɲina maa dɔw ye o ɲininkali jaabi Julien Jakite ani Sheikh Kulubali ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. N'i ye Paki seli ɲɛnamali ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɛnamaya don minnu na o bɛ falen san o san bawo a sigilen n'o sen kan ka kɛɲɛ ni marisi kalo tile 22 ani avril kalo tile 25 olu farancɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka Paki denw kɔni bɛ la ɲɛnamaya karidenw de fɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ a bakuruba o kɔni ye Mahamadu Dinɛ mɔgɔw de nka o bɛɛ n'a ta maa caman bɛ kafo ɲɔgɔn kan ka Paki seli la ɲɛnamaya ɲina fɛn min kɔni ye kerecɛnw ka sunkalo ani Mahamadu Dinɛ maaw ta olu kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn o ni o ye fɛn ye min ka suma ka kɛ diɲɛ sosigi yɛrɛ kɔnɔ kɛmɛ sara la kerecɛnw bɛ taga u jɔ kuru 5 ɲɔgɔn na o kuru 5 olu kɔni ɲagarilen don kosɛbɛ ni ka Paki seli kɔnɔ ni o bɛ daminɛ ni dɔgɔkun senuma ye walasa ka Yesu Krista ale ka tɔɔrɔbaw kofɔ sani a ka saya cɛ n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ nin sangada in na an b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya camanba de bɛ yen nɔ o kama k'a dɔn ɲinanta ale bɛna la ɲɛnamaya cogoya jumɛn na. Paki ye seli dɔ de ye an bɛ se k'a fɔ ko seliba don mais anw kerecɛnw bolo anw b'a fɔ seliw la seli katugu Paki ale ye Kristaden c'est-à-dire min bɛ Krista kɔ o ka danaya sun danaya min bɛ Krista la o jita yɔrɔ o de ye Paki ye Paki tɛ dɔwɛrɛ kofɔ o a bɛ min fɔ o ye Yesu ka saka kunu ye Yesu nana diɲɛ na walisa ka an kalan walisa ka anw bɔ hakɛ jɔnya bolo donc an bɛ se k'a fɔ a ye an hɔrɔnya a y'an hɔrɔnya sira min fɛ o sɔrɔla ale min jɛnna a ni kɔ walisa anw ka se ka ɲɛnamaya. Bon, semaine sainte kɔnɔ an bɛ ko caman kɛ min bɛ anw dɛmɛ ala yɛrɛ sagona sira ye min ye an k'o dɔn parce que déjà Krista ye o sira don anw kɔrɔ donc o de kosɔn an bɛ an jija an se ko bɛɛ la wasa a ye sira min don an kɔrɔ an ka se ka o taama ani ale yɛrɛ tɔɔrɔla ka sa kun min na o seliba a kunu don o ka kɛ seliba ye anw kerecɛnw bɛɛ bolo. Fi ɲina a bɛ ka kɛ okumu kɔnɔ okumu min bɛ an kerecɛnw ni an sigiɲɔgɔn bɛɛ dɛmɛ ni ko an sigiɲɔgɔn o ye an balima Mamadu Dinɛw ani minnu fana bɛ yen nɔ ni olu ye fakɔrɔsirɛ dinɛ taamaba ye Paki seli ye fɛn ye an kerecɛn katolikiw bolo fɛn min bɛ an hakili lajigin an matigi Yesu Krista kununi de la o kununi dun ni an y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ hali ani Mamadu Dinɛw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ni a bɛ fɔ minnu ma ko les religions minnu dalen don an fa Abrahamu ani an Yesu Krista la ka tugu an bɛɛ bɛ jɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ o kɔnɔna na donc ɲina Paki bɛ an hakili jigi o la k'an hakili jigi bɛn ko la. An bɛ dugawu don kɛ Ala ka seli timɛliko ɲuman di an balima kerecɛn dina maa bɛɛ ma. O b'an bila ni ka denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛmadaw jaw la. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafilabe ale cercle la
mobilibaw jɔjɔlen siraba kan Mayina dugu kɔnɔ o kɔni dablara min waleya tara u ka sigida mɛrɛlakaw fɛ ni u ye sɛbɛn ci Bafulabe gendarmelakaw ma ka sanga ni avril kalo tile 11 san 2022 yaasa u na se ka fɛɛrɛ kɛ ni waleya ninnu olu na se ka matarafa cogo min na. Sigida ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Malika a y'a yira a ka sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ ko mobiliba ninnu kɔni jɔli siradaw la o bɛ kɛ sababu ye ka siraba sanfɛla ka o ɲami wa o bɛ kɛ sababu ye fana ka taali gɛlɛya kalandenw ma kalanso la joona. Sikasokaw fɛ yen ji walakatali kɛrɛnkɛrɛnnenya samiya kɔnɔ yaasa o na se ka dabila u ye baara dɔw sigi sen ka Sikaso dugu kɔnɔ tile 3 bonyeko kɔnɔ Sikaso kɛnɛya tigilamaw olu kɔni wulila ni ka sanuya walew kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o bɛ tali kɛ fosse dingɛw olu bɔliw kan sugu kɔnɔnaw na fo ka taa se siraba kɛrɛfɛlaw ma mɛlakaw ye a yira k'a fɔ a kun de ye yaasa sugu ka o tanga ji walakataliw ma fo ka taa se sugu ale na se ka sanuya cogo min na wa ko a kun jɔnjɔn dɔ fana ye saniya o na se ka sabati Sikaso ale yɛrɛ kɔnɔ ni waleya min ni a tanuna kosɛbɛ Sikaso dugudenw fɛ ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Moptikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankas ale cercle la maa maramafɛntigi dɔw minnu bugutigɛnama dɔn olu binna Sagabala dugu kan min bɛ wele ko Garu ni a bɛ Dunbal ale cercle fɛ ka sanga ni avril kalo tile 13 san 2022 min kɛra sababu ye ni makelenni tora wa dugu mun bɛɛ jenina. Sagabala dugudenw u ye welewelemada kɛ jamana ɲɛmaw ma yaasa lakana o na se ka sabati cogo min olu ka nin yɔrɔ in na o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Kolo ale ye mina ye min bɛ matarafa kosɛbɛ an ka gaso kɔnɔnaw na kabi lawale la o de hukumu kɔnɔ i b'a sɔrɔ Kolo a kɔni bɛ du caman kɔnɔ nka an bɛ don min na ko bi Kolo ale kɔni matarafali o bɛ ka dɔgɔya ka sabu kɛ sinikɛ mansiw o cayali ye ka sɔrɔ a yala ka fɔ ko Kolo ale ni a gundo bɛ ɲɔgɔn na min de y'a to fɛn min musokɔrɔbaw ye u kɔni bɛ a laɲini ni muso kɔni bɛ taa a ka ɲi Kolo u ka sɔrɔ a ka minɛnw kɔnɔ Umu Kone ale wulila ka se maa dɔw ma an ka ɲɛmadaw jɛw la. Ni an ka jamana ta k'a lajɛ Kolon ale nafa ka bon kosɛbɛ an ka du kɔnɔna na ni a nafa dɔ ye bunahadamadenya yɛrɛ kɔnɔ a bɛ bɛn ani keleya ko fɔ wa ni ye a jateminɛ an ka du kɔnɔ sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ Kolon na ni cɛw man tɛ ka se yɔrɔ min na. Kolon ale ye baarakɛlan ye ni an balakaw kɔni bɛ a ta ka an ka sumana baaraw kɛ n'a ye i n'a fɔ an ka laadala maakɔrɔw bɛ a ɲɛfɔ an ye cogo min na Kolon yɛrɛ ye du kuloman dɔ ye. Kolon nafa tɛ fɔ ka s'a dan na parce que Kolon ye fɛn kɔrɔba ye kabiri diɲɛ lawale Kolon de bɛ baaraw kɛ fɛn bɛɛ de tun ye Kolon ye bara dumuni yɛrɛ fan bɛɛ ye Kolon ka baara ye ni Kolon tɛ du min kɔnɔ o kɔrɔ ko o du ko o tɛ kokɔrɔ tɛ se ka sabati o du kɔnɔ susuliw de bɛ kɛ Kolon kɔnɔ kabiri lawale la an ka dumuni bɛɛ bɛ dilan Kolon de kɔnɔ o la Kolon tɛ se ka labila mɔgɔ ye Kolon labila y'i yɛrɛ labila y'i ka du danbe bɔ a la y'i yɛrɛ lagosi du tuloma dɔ de ye Kolon ye du masiri de ye Kolon ye du danbe de ye Kolon ye Kolon mako a tɛ ban hali sini an b'an ka ɲɛnamaya kɛ ka ban Kolon tɛ se ka dabila Kolon ko tɛ se ka dabila ni mɔgɔ min kɔni ye a bɔ i ka ko la k'a fɔ ko baara tɛ k'a la i ye kumalankolon fɔ i ma kuma nafama fɔ i ma danbe kuma fɔ parce que an bisimila an bɛ Kolon de kan kabiri tubabu ma fɛn dilan kan an ka tubabu ka fɛn sɔrɔ kɔrɔ an bɛ min dɔn an bangebagaw fɛ ni susuli bɛ k'a kɔnɔ don o don du kɔnɔna a tɛ dɛsɛ dayirimɛ na an y'o de mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw bolo an yɛrɛ bɛ susuli k'a la kɔɲɔmuso min kɔni nana an fɛ Kolon na n'o kun o fana bɛ susuli kɛ denmisɛnnin minnu b'u bolo u bɛ susuli k'a la an b'o de dɔn. A nafa sabula a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ furuso yɛrɛ kɔnɔ wa a jɛra k'a fɔ ko muso ka kɔɲɔminɛ man kan tɛ ka siri cogo si la ni Kolon hali kɔɲɔminɛ normalement kɔɲɔ yɛrɛ man kan ka kɛ ni Kolon ta la hali n'a tigi tɛ tobili baraka la a ka kɛ kɔɲɔminɛ na a ka taa bila du kɔnɔ dɔw bɛ furu ni nan susu Kolon dɔrɔn de bɛ t'u kun Kolonba tɛ taa dɛ ayi k'u mago tɛ se Kolonba ma Kolonba tɛ taa n b'a ɲini denba bɛɛ fɛ u ka sabari Ala yɛrɛ jati kama koyi ni min bɛ furu ka Kolondenni ni Kolonba bila i kun ka taa i b'i sinsin o yɔrɔ min kan mu denbaw ka Kolon
ani nan susu kolo o ka bila o denw a bilalen ko o denw kun o ka kolon bila dukɛnɛ camancɛ la u n'u b'a bila dukɛnɛ kɛrɛfɛla min na u ka sigiyɔrɔ kelen ɲini kolon na u kana kolon talon dɛ n b'a sigi yan bi n b'a sigi yan sini a bɛ du nafa ban a bɛ du hɛrɛ ban a bɛ du magama ban a bɛ du garisɛgɛ ban a bɛ du barika ban. nin kɔrɔfɔ ninnu tɛmɛnen kɔ an kɔni man kan tɛ ka tulonkɛ kolonko ale la tuguni an ka du kɔnɔna na sabula fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka an lasegi an ka kɔrɔlenw ma o kan ka kɛ bala an bolo. te ale ye negelamafɛn min kɔni bɛ min kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ waati ale bɛ a yɛrɛ feere ka sabu kɛ ni te bɛ yɔrɔ min jama kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan temina dɔw olu kɔni kumana te nafa kan min kɛra Babayi Watara ani Sumayila Danbele ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. te kɛlen do maaw negela ye bi Mali kɔnɔ sabula a bɛ wuli du caman kɔnɔ baroda caman na fɔ ka taa se jama lajɛraba yɔrɔ caman ma minnu ni a bɛ barow diya kosɛbɛ. Ni ye maliyɛn yɛrɛ bɔ k'a jɔ bi bɛɛ lajɛlen i bɛ se k'a fɔ 100% 80% 70% o bɛɛ bɛ te min voilà o de kosɔn mɔgɔw kɛlen bɛ k'a kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ni fɛngɛ ninnu ye parce que ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ninnu na mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ a la bon dɔw bɛ yen nɔ olu ka plaisir ye te ye dɔw bɛ yen olu ka plaisir ye Lipton ye voilà o n'a ɲɔgɔnnaw do quoi. Ke ye fɛn min ye depuis lawale la bon bɛɛ ni i nɛgɛla bon te nana ala y'a kɛ a ye jama sɔrɔ bi maa min tɛ te min a ka dɔgɔ donc ne t'a dɔn duwawu min kɛra ye kɔni. Min b'a kɛ parce que sisan n'i y'a sigi e kelen comme aw fana ne kun ye te sigi ne kelen mais ne t'a dɔn cogo min aw nana ne sɔrɔ te kunna ko aw bɛ interview kɛ o n'a ɲɔgɔnna quoi i t'a sigi e kelen kɔni i k'a min e kelen o fɛn de don. Jama ko tɛ taa te kɔ te bɛ baro diya kosɛbɛ yɛrɛ de o de kama mɔgɔ b'a min a ka ɲi mɔgɔ ma n'a y'a sɔrɔ te man ɲi a bɛ min cogo min na a tɛ min ten o mais n'i y'an b'a min a ka ɲi an ma a ka ɲi an ka barokɛdaw la. o n'a ta bɛɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko te ko a ka ɲi mɔgɔ ma ko sabula ko a bɛ bana caman furakɛ. te ka ɲi adamaden yɛrɛ ka santé ma a ka ɲi joli ma bon hali ni sumaya b'i la kosɛbɛ te mini a bɛ a sumaya dɔɔni wa ko a ka ɲi ɲɛ fana ma te mini kɔni a bɛ mɔgɔ kolo don ka ɲa a ka ɲi kosɛbɛ. parce que ne yɛrɛ te bɛ fɛn fila kɛ ne la a bɛ ne ɲɛ furakɛ a bɛ ne kɔnɔ magaya o de kosɔn ne yɛrɛ tɛ te caya tile journée kɔnɔ ne b'a min siɲɛ kelen ou bien n b'a min ni n bɛ da parce que ni n b'a fɛ ka n da n'i y'a min dɔrɔn ne bɛ sunɔgɔ ne par exemple c'est un défatigant pour moi. mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ tellement que u delilen don a la n'u m'a min u tɛ lafiya bon ne bɛ misaliya ta n yɛrɛ kan sɔgɔmada fɛ ni 8h sera ka se 9h ma ne ma te min ne kunkolodimi bɛ tile fo ka taa fɔ su kora furakisɛ jɔda foyi t'a la bon mun b'a kɛnɛya n yɛrɛ bɛ te sigi ni te wulila sa o gazi mun bɛ wuli o bɛ yɛlɛn kunkolo fɛ o bɛ kɛ sababu ye kɛ ne kɔni ka kunkolodimi nɔgɔya te ko ta fan na bon tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni kɛmɛ ne bolo jarabi juguba yɛrɛ de vraiment mais a mini fana a ma deli ka foyi tiɲɛ mais ne m'a min o de bɛ fɛn tiɲɛ ye. te mini bi jama lajɛrɔba yɔrɔw la fo ka taa se gɛrɛndaw ma ani ni dɔw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bana caman furakɛ a kɔni kɛlen don maaw negela ye bi min ni a bila man di. an bɛ bɔ ne ka taa munumunu an ka jamana kɔkan kibaru la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. aw bisimila jamana kɔkan kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Guinée ale jamana la jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé ale min ka fanga dafirila a yirala k'a fɔ ko ale bɛ maa 92 la minnu ne u nɔ kan ka minɛ ka sanga ni u ye bingana wale min ta ka ɲɛsi jamanakɔnɔdenw ma a ka fanga kɔnɔna na a ka lafasalikɛbagaw ne olu ye William Bourdin ani Vincent Brincart olu y'a yira k'a fɔ ko kulu min ka baara bɛnnen don u ka jamana sariyasu matarafali kama k'olu ye gafe dɔ kɛ k'a ci min kɔnɔna na ni maa 92 u ye waleya mun kɛ o b'a kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɛra jamanakuntigi Alpha Condé ale ka fanga wagati la a ka hakilinajigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko Alpha Condé ka gouvernement ministre caman olu nɔ minɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Ibrahima Kansori Fofana ka sababuya kɛ yuruguyurugu ani jamana wari o dunni ye. n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Niger binganikɛlaw olu ye waleya jugu dɔ ta k'a ɲɛsi u ka fintigilakaw ka dagayɔrɔ ma
n'o be Petel Kol u ka jamana ale ni Burkina jamana o dancɛ la. Nin bingane wale yɛrɛ kɛ sababu ye maa 7 olu de bɔnɛna u nin na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu ne u jate ma dɔn k'u ni maramafɛn caman de nana kana bin fintigilakaw kan. Wa u ka waleya jugu kɔnɔna na u ye fintigilakaw ka bolimafɛn 3 de minɛ ani maa gansanw olu ka bolimafɛn 6 ni u ye o jeni. An kɔni bɛ don min na i ko bi Niger gouvernement olu kɔni ma kuma fɔlɔ nin bingane wale in kan. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Togo olu ka jamana politiki ko fanga sinamatɔn kulu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance nationale pour le changement olu ye lajɛ dɔ kɛ ne kunnafoni dilaw ye arabadon avril kalo tile 16 san 2022 Lomé kɔnɔna na yaasa ka se ka kuma waleya jugu minnu tara ka ɲɛsin u ka jamana sariyasu ma ani ka jamana kɔnɔdenw wele ko u k'u fanga kɛ kelen togo min na kalafili jɛlen u bɛ se ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na. Lajɛ in na u da sera min ma o de ye farafina jamana tilebiyanfan olu ka tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO o kiiriso olu ye waleya mun ta ka ɲɛsin u ka jamana ma ka sanga ni jamanakuntigi kalafili min kɛra u fɛ yen san 2020 wagati. An b'a kun cɛ ni RDC ale kunnafoniya ye olu ka ministiri min ka baara bɛnnen don tajiko ɲɛnabɔli ma ni ale ye Djidji Boudimbu ye ni ale kun minɛna fanga tigilamɔgɔw bolo arabadon su fɛ a yirala k'a fɔ ko ale bilala a kɔni minɛna kun min na maa m'o dɔn an bɛ don min na i ko bi nga min kɔni bɛ tali kɛ u ka jamana kunnafoni dilaw ye u y'a yira k'a fɔ k'a nɔ minɛnen don yuruguyurugu ko de la ni o yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari caman de la. An bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw kuncɛla an bɛ don bakurubaw kɔnɔ tugun i n'a fɔ n ye a fɔ an ɲɛna cogo min na sifinnakaw ka minisiri fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ minisiri ma ni o bɛ tali kɛ Musa Ag Atayɛri kan ale ye gafe dɔ bɔ gafe min n'a ɲɛsinnen don sifinnakaw ma ka yira k'a fɔ ko sini Mali ko o jɔli bɛ daminɛ kabi bi ni a kolomakarili kɛra ka sanga ni bi sibiri abili kalo tile 16 san 2022 min kɛra kunnafonidi jɛrɛ dɔ senfɛ ni a kɛra an ka dunanjigiso dɔ la Bamako yan. Fadi Talifi Mayiga ale kun b'a kɛnɛ kan an na ni jamu ni an ka ɲɛmadaw la. Ni livre in kɔnɔna na a sɛbɛnbaga ni ale Musa Ag Atayɛri a bɛ kuma min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de wagati mun tɛmɛna an ka jamana kɔnɔna na politiki ko bunankun kan yɛlɛma mun kan ka don a la ka ɲɛsin sifinnakaw ma ani a yɛrɛ ye baarabolo minnu sigi sen kan a kɛlen sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye an ka jamana kɔnɔna na. Donc ne ye min sɛbɛn ni livre in kɔnɔ c'est pour que ka contribution di an ka denmisɛnninw an ka jeunesse min b'a fɛ ka ne ka expérience n ye expérience min sɔrɔ ni baara in kɔnɔ min b'a fɛ k'o expérience ta ou bien min bɛna peut-être kalan sira la a b'a fɛ ka kibaruya sɔrɔ baara in kɔnɔna na an ye min kɛ ministère de la jeunesse et des sports kɔnɔ olu fana bɛ se ka u ka compte sɔrɔ la mais o dɔrɔn tɛ ne ye livre in utiliser pour que ka yira jeunesse de jamana fangaba ye parce que ni ye mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 70 à peu près o ye jeune ye donc o ye fangaba ye o fanga a kan ka utiliser sira ɲuman kan donc n ye exemple caman ta an ye fɛn caman organiser an ni jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ min ye résultat ɲuman di par exemple le tournoi sportif de Gao an ye Mali denmisɛnninw bɛɛ wele ka na n'u ye Gao depuis Kayi fo Tawdoni ka yira mɔgɔw la ko ni jama in kɔnɔ an bɛ se ka an bɛɛ ye kelen ye an bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye grand travail pour la paix ka boli denmisɛnninw Mali denmisɛnninw bolila depuis Bamako fo Gao ka message de paix ani message de réconciliation lase en tout cas pour moi o ye contribution ba ye an ka jamana ye ani an ka jeunesse ye. O bɛɛ lajɛlen kɔ a tilala ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw ma yaasa u bɛ se ka u cɛsiri. N b'a ɲini Mali jeunesse u ka da u yɛrɛ la u ka dɔn fangaba de b'u bolo o fanga min b'u bolo olu yɛrɛ ta valeur bɛɛ dɔn n b'a ɲini u fɛ u k'u hakili don fɛn kelen de la u ka baara ta ni seri ye baara de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn bɛɛ ye baara de bɛ se k'u lase u bɛ fɛn fɛn ɲini bi baara de bɛ se k'o d'u ma. K'a yira u la k'a fɔ ni lajɛ in kɔnɔna na politiki mɔgɔw Musa Ag Atayɛri jɛɲɔgɔnw fo ka taa se a balimaw ma u kɔni ye waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin a ma ka sangani a bɛ wuli ka jɔ minnu na jamana ye ani jamana kanu min bɛ a la. Ni kunnafoni de fala ɲɔgɔn ka kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ k'o di aw ma ka sanga ni bi sibiri abili kalo tile 16 san 2022 ni Ala ma an ka jɔnya yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoniya wɛrɛw kan ni waati kelen in na yan n'o cɛ an b'a fɔ Ala ka sini yira an na Ala ka su hɛrɛ d'an ma.